kalo tile mugan ani wɔɔrɔ ye san 2020 sɛgɛnbali ɲinanbali o ye aw de ye aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkana la mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Faransicaw ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ kɔkana kow ma ni ale ye Jean-Yves Le Drian ye a nana an ka faba kɔnɔna la yan nɔ kunu tilefanatɔw dunnen kɔfɛ sa a nana wagati min na ani an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale fana ɲɛsinin bɛ an ka jamana kɔkana ma ani fo ka taa se Faransicaw ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o ye Joël Meyer ye u ye nin maaba in ni ka a bisimila a nalen sa a ni Zeyni Mulay ani o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya lɛrɛ dama dama o kɔnɔna la bi tɛnɛ octobre kalo tile 26 san 2020 tile kɔnɔna la sa Jean-Yves Le Drian an'an ka ministre ɲɛma ani o fana bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u ka kuma ɲɔgɔnya in bɛna boli fɛn min kan sa o de ye u ka bɛnkan bɛ yen nɔ ni u bɛna bolonɔ bila sɛbɛn kɛ o la o kɔfɛ u bɛna kunnafonidilaw wele ni ka olu fana kuma ɲɔgɔnya o mana bɔ yen wagati min na sa Jean-Yves Le Drian ani an ka jamana ɲɛma n'o ye bandaw ye fo ka taa se ɲɛma danga ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye ani olu fana bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ bɛna boli fɛn min kan sa o de ye jamana ɲɛma kalafili o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na ani ka an ka jamana a bɛ se ka taabolo ɲuman kan cogoya min na. Said Ousmane Sherif Madani Haidara min ni ale Ansardine diɲɛ seleke naani ɲɛmaaba ye sa a tun bi a ka foro la sibiri tɛmɛnin na ni o ye don ɲuman na ale bɛ safo o mara o kɔnɔna la a Said Ousmane Madani Haidara yɛrɛ san o san min ni a denkɛ n'o ye Fancini Haidara ye u bɛ ale kaburu ni ka o ziyara o hukumu kɔnɔna la sa a Said Ousmane Sherif Madani Haidara a ka fɔla sa ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka fara an ka wolomasiri tabaw kan walasa ka se ka u dɛmɛ u ka baara la cogo min na ani ka duwawuden ko u ye u ka baara ale taabolo la a ka fɔla tuguni ko n'i y'a ye k'a fɔ ale ye nin kuma in fɔ ko ka dɛmɛ don an ka wolomasiri tabaw ma k'a kun ti fosi ye a kun ye an yɛrɛ ka lakana yɛrɛ ye ka sababuya kɛ wolomasiri tabaw u bɛ anw yɛrɛ de ka lakana o kama. Sibiri octobre kalo tile 24 san 2020 camancɛ tile o wagati kɔnɔna la sa ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ o masa a ka yalayalali kɔnɔna la cakɛdaw olu la cakɛda mun yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ni o bɛ taa ni a ka farikolo ɲɛnajɛ cakɛyɔrɔw ye a ye yalayala kɛ olu la nka sibiri tɛmɛnen sa a kun bɛ yɔrɔ min na o de ye an ka dolanci kɛnɛba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko 26 mars a ye lɛri 2 bɔɲɔngo de kɛ o kɔnɔna la min ni a yalayalala a fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka nin minisiriba ye n'o ye Musa Aga Atayɛri ye a ka fɔla sa ko a ye yeli kɛ wa a ye faamuyali kɛ k'a b'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ k'u mago don nin cakɛyɔrɔ in na k'u k'a lajɛ k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka jamana a bɛ bolo laminɛ ni ka a don ba la. An ka sanfɛ kalanso ɲɛmaamaw olu ye sɛbɛnfura ni ka o bila juma tɛmɛnen ka taa an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ an ka sanfɛ kalanso ɲɛmaaya kow ma fo ka taa se a ɲinini ta fanfɛla o ma u ye a yira k'a fɔ k'u bɛ a kulo lasomi bingani wale minnu ni a bɛ ka taa an ka sanfɛ kalanso ni ka olu sɛgɛrɛ ka u b'a hakili lajigin k'a fɔ k'a bɛ san damadama bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka sanfɛ kalanso ale kelen don kɛlɛkɛyɔrɔ de ye kɛrɛnkɛrɛnneyana AEM olu fɛ u ka fɔla sa ko ni AEM ko ni olu ka kalafili wagati ko o sera ko sanfɛ kalanso fosi tɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ bɔ nin bingani wale ale la AEM olu fɛ ka sababuya kɛ maramafɛn suguya bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ kɛ u bolo o maramafɛn dɔ bɛ tali kɛ marifa ale kan marifa min yɛrɛ sa ni ale ye bolola dilanni marifa ye fo ka taa se besew muru ka taa se manabɛlɛw ma ani o n'a ɲɔgɔnna caman u bɛ o de ta ni ka ɲɔgɔn jogin ni a ye ka tila tuguni k'a fɔ tuguni ni sanfɛ kalanso ɲɛmaaso ma u ka fɔla ko olu yɛrɛ ma se ka dɔn ko kalandenw k'u kelen don ka bigi ale ni kaye ni ka o bila k'u ɲɛsin bingani wale ni k'o ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ kalanso olu kɔnɔna la u yɛrɛ ka fɔla sa ko olu yɛrɛ ma dɔn n'o y'a sɔrɔ u ni kalandenw de bɛ ɲɔgɔn na walima n'o y'a sɔrɔ u ni karɔgɛlɛn diinɛ ma ni olu de bɛ ɲɔgɔn na.
Amita ko kan kibaru la amita Senegal ka ulu feno u ka kurun do de be no o kurun yɛrɛ sa a moteri ale de cira ji la nu u ye u ka dugu min be no sa ni ale be wele ko Saint Louis a kɛra dusukasiba ye ulu bolo ka sababuya kɛ kurun in yɛrɛ kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ ko tungaladen maa 200 bɔɲɔngo de tun be kurun in kɔnɔna la minnu n'ulu tun be ka taa Espagne kaw ka jamana o kan an be wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a dugudenw fo ka taa se kunnafonidilaw ma olu y'a yira ka fɔ ko maa 20 bɔɲɔngo ko o de bɔnɛna a nin na nga u ka jamana ɲɛma ale ka fɔ la sa min ni a ye kumana bɔlɔlɔ kana la ale y'a yira ka fɔ ko denmisɛn maa 10 bɔɲɔngo ko o de bɔnɛna a nin na min ni a ye tasibila kɛ ka taa maa minnu be yen nɔ ni u bɔnɛna u nin na olu ka denbaya o ma. Amita Cameroon na u ka kalanden minnu be yen nɔ minnu n'u si bɛ t'i jɔ san 9 fo ka taa se san 12 o ma wɔɔrɔ fana bɔnɛna a nin na u ka dugu o kɔnɔna la sa ani maa caman wɛrɛ fana be yen nɔ olu sɛbɛkɔrɔ jugina ka sababuya kɛ maa maramafɛntigi dɔw be yen nɔ minnu n'ulu ma lakodɔn u nana don u ka kalanso kɔnɔna la ni ka mugu ci denmisɛn ninnu na a kɛra u ka yɔrɔ min na sa o de ye kalanso min ale be wele ko Kumba ale be u ka jamana min na o de y'u ka langilafɔ jamana ye fo ka taa no o be u ka jamana kɔrɔnyanfan n'a tilebiyanfan o masa a kɛra octobre kalo tile 24 san 2020 nin kuma in fɔra u ka ministre ɲɛma ale fɛ. Ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolo bi ka da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ halisa ala ka basigi lana an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna la aw k'an bɛn.